Bamakɔna lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 don. Alamisa bi Bɔkari e ni ne ɲɛmaaso kɛmɛ ka wakili ta ka d'an kan. Karamɔgɔ Daba Tunkara a tɛmɛ kiriki la. Kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw Bɔkari an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Sabu n'i y'a mɛn ko anw kalannikɛlaw an m'an da don fasiri la. Bɔkari maa dɔw de ye maagwan kɛ. Ka yɛlɛ kuluw sanfɛ. Ka munumunu salo kɛ jiw sanfɛ. Ka dondolomaliw kɛ. Ka kunnafoni k'a sɔgɔbɛ k'a kɛ fasiri ye k'an k'a lakali. Bɔkari n'i b'a lakali kuma dɔ la n'i ma dɔɔni fara kan i bɛ dɔɔni bɔ a la. Baara yɛrɛ tɛ taa n'o ye. Nka min ye kunnafoni Bɔkari fila fɛnɛ don n'a ma timiya a ka kunna. A mana k'a fɛn o fɛn ye anw ye k'an da don a la ni k'a lakali. An man taa kɛnɛ kan. An sen t'a la nka n'an y'a sɛbɛnnen ye an b'a lakali. Baara taabolo filɛ nin ye Jibi ale bɛ so fan dɔ in fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru b'ale bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na ni Jibi sɔnna kunnafoni min b'an bolokɔrɔ n'a bɔra ɲɛmaayaso la an b'an da don a la sisan. O bɛ bɛn. Naamu. Ne ko bala cogo bɛ di. Bɔkari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don info matin sɛbɛnnikɛla n'o ye Siguba. Bɔkari a y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ fɔ teri ye a tɛ teriya sa k'a ba yɔgɔyɔgɔ a ko waleya dɔw tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ lawale Bɔkari Tarawele n'an m'an cogo dɔn hali bi o lawaleya kelenw bɛ yen dɛ wa lawale ɲumanw tɛ. Fasiriba ko a ko dunko juguya yuruku ka dɔ kusa ni dɔ ye somɔgɔ ko hali bi ko bɛ Mali kɔnɔ. O ka dabila. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ a ko e fanga minnu tɛmɛna mun ni mun de bɛ min ma fɔ o fanga bolodalenw ma Bɔkari Tarawele e kɔrɔmasurunya la Ibrahim Bɔkari Keyita ka fanga ma famille d'abord sabu a yirala k'a fɔ Ibrahim Bɔkari Keyita Bɔkari Tarawele min ye a kɛrɛfɛmaw ye olu de da donna baaraw la a ko min ye a somaw ye olu kɛra jɔyɔrɔbatigi ye parce que b'a ko kuma bɛɛ lajɛlen fɔra ni ka cɛkɔrɔba sɛgɛrɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana marako juguya jamana k'a labila jamana k'a kɛ min ye jamana langolo ye Bɔkari Tarawele ni bɛɛ lajɛlen taara ni ka marabakɔrɔw sɛgɛrɛ parce que b'a ko an bɛ don min na ko bi Bɔkari Tarawele min ye an ka jamana ye ko hali bi k'a b'o taasira kelen kan o ka dabila min ye colonel Asimi Goïta Bɔkari Tarawele an b'ale de tile la an bɛ don min na ko bi Mali transition o ɲɛmaaba don a kɛmɛ ka dana ta k'a di maa min ka ministre ka ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele min ye Mali a nunjuru bɛ olu de bolo Mali k'a bilasira ɲuman kan Mali k'a ko k'a jɛ Mali k'a bɔ jugu bolo a bɛ ni cɛ fila bolo parce que b'a ko nka maa kelen tɛ se ko la ni maa fila fana kɛmɛ ka dana ta ka da maa minnu kan Bɔkari Tarawele min ye baara kɛcogo a jiginnen bɛ maa caman yɔrɔ dɛ a ko min kɔni M5 RP Bɔkari Tarawele olu de kɔni wulikajɔ kɛ ni ka Ibrahim Bɔkari Keyita ka fanga dafiri ni M5 RP kun tɛ Bɔkari ko dafiri cogo kun tɛ IBK ka fanga la a ko u y'a dafiri ni ŋaniya min ye o de ye Malikura ko ŋaniya ye Malikɔrɔ min bɛ ni dunko juguya b'o kɔnɔ Bɔkari Tarawele ni bɛsɛnkɔniya b'o kɔnɔ Bɔkari Tarawele an ko k'o jɛ ni ka Malikura sigi o tuma ko laɲini bɛ ka kɛ wa parce que b'a ko ni jamanakuntigi sigilen bɛ k'a ka wuli k'a jɔ Bɔkari min ye premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga n'a dalen don k'a ka wuli k'a sigi an bɛ don min na ko bi Bɔkari Tarawele cɛkɛda minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ maa taw n'olu kumaw fɔra Bɔkari Tarawele k'a ko bɛ ka k'a lakika la wa kunun ni bi ko hali bi ko kelenw don dɛ parce que b'a ko yɛlɛma ma kɛ fɔlɔ yɛlɛma min bɛ malidenw jigi fa yɛlɛma ma kɛ fɔlɔ malidenw bolo ma da yɔrɔ yɛlɛma min ye wa yɛlɛma ma kɛ fɔlɔ malidenw bɛ tigɛrɛ fɔ yɛlɛma min kun parce que b'a ko min ye wari dun hali bi o bɛ jamana in kɔnɔ min ye bɛsɛnkɔniya ye wa min ye marché ko ye ka taa bila mɔgɔ ta cakɛyɔrɔw la Bɔkari Tarawele ko hali bi dibi b'o la Malikura kɔnɔna la hali n'i y'a ye M5 RP mɔgɔw b'a la ka ɲɔgɔn ka gileki kanda fara halisa ko marché ko in don voilà ka jɔyɔrɔ dɔw fisaya ni dɔw ye tɔn kɔnɔna na a tɛ marché dɛ a tɛ bɛn dɛ Bɔkari Tarawele o tuma ni a fɔra ko Malikura Bɔkari min kɔni ye dibi kow ye o man ka ye Malikura kɔnɔna la maa minnu ye Malikura marabaaw ye u kan ka yɔrɔ furan ka jɛ nka min ye yɔrɔ k'ale bi ka nɔgɔlen don dɛ Mbandaw Bɔkari Tarawele ale ka fanga dafirila min kɔni ye transition kɔnɔna ye k'a yira k'a fɔ hali bi ko dibi bɛ baaraw la maa minnu b'an kunna bi Bɔkari Tarawele ko jalaki minnu taara ka kunun maaw sɛgɛrɛ o man ka taa k'olu sɛgɛrɛ bi dɛ min ye baara ye n'a bɛ k'a kɛcogo la Bɔkari Tarawele maaw kan ka hakilina kuraw de ye kɛwale kuraw taabolo kuraw ani nabolo kuraw o de kan ka ye Malikura kɔnɔna la parce que b'a ko a ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛ dɛ min ye kanamu ye Bɔkari Tarawele olu ka maa ta dɔ kɛra a ko dibi caman kɛra kɔnɔna la min kɛcogo man ɲa Jabire ka cɛ wulila ka bɔ ɲɛmaaya la nin yɔrɔ cɛna a dafirila l'ancien directeur général de la Kanamu an kunjo Lig Togo san 7 Kanamu in kunna ka Kanamu
kono ko assurance maladie obligatoire ka ke mogonfun ka nege minɛ fo ka tila ka taa debu bɛ bala ka tila ka sigi ka taa ko nɔfɛ ka nege minɛ ka taa don a la fu cɛ n'i taara I bɛ arandi jɔlen sɔrɔ yɔrɔ min san 7 mais kabi maa nana ale kɔfɛ kana bugɔ sisan la papa kana makɛ foyi Bɔrɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla an ka tɛmɛ n'a ka sɛbɛnni ye Siguba fulakɛ a ko kana mun tɛmɛnen kɔfɛ a ko Bɔrɔtɔrɔ recrutement caman kɛra n'o ye ka maaw ta foroba baara la a ko dibi bɛ nin bɛɛ lajɛlen la wari minɛna hakilinaw dira nin ye n bɛnnen den ye nin ye muso dɔgɔnin ye nin ye muso tɛnɛmuso ye Bɔrɔtɔrɔ ko de bɛ jamana in kɔnɔ ko hali bi ko fo de ka bɔ Malikura kɔnɔna la n'o ma bɔ Malikura kɔnɔna la min ye kolonɛla Asimi Goyita k'a ma tila fɔlɔ dɛ baara b'a bolo dɛ sɛbɛnnikɛla ko ni fangakɔrɔ maaw jalakira fɛn o fɛn na Bɔrɔtɔrɔ kan k'an sigi ka fangakura mɔgɔw lajɛ o baara kelen na wa a ko man kan fiyewu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Siguba ale ka sɛbɛnni don info matin ka fara Siguba kan bɔ jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays I da tula ŋanamu ni yurugu ko kuma min na ko a suma tɛ anw ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye lakana tigilamɔgɔw ye ba polisilakaw a tɛ olu fana ka tali laban ye a t'o ko nɔfɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ jaabi minnu n'olu bɔra ka bɛn n'o ye jaabi labanw ye ka bɛn avril kalo alamisa avril kalo tile 7 ma san 2022 n'o ye date de proclamation des résultats définitifs de recrutement ye sous les sous-officiers de la police nationale olu kɔni t'ale u ka jaabi laban bɔlen k'a fɔ I t'ala I kɛra polisi ye o jaabi bɔ ka bin I b'a ye k'a fɔ réseaux sociaux kɔni sanfɛla ko o ma sɔsɔ kunnafoni taabolo wɛrɛw la wa kunnafoni minnu b'a jira k'a fɔ ko tali k'a ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na ka taa sɔrɔ la n'i ye ko in ta k'a lajɛ polisi yɛrɛ direction a ɲɛmaaba n'o y'a inspecteur général de la police Sulemani Traoré ale kɔni y'a jira a ka laseli dɔ senfɛ n'o ye communiqué dɔ ye k'a fɔ ko min ye nin tali in ye ko tali in k'a kɛla jɛlenya kɔnɔna na wa maa minnu dala n'olu tɔgɔ kɔni yela laban na gafew sanfɛla la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tali kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ k'u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o fɛ k'a daminɛ a boliw la o min ye a visite technique visite médicaliw ye o ka taa se a taabolo wɛrɛw ma o nin bɛɛ lajɛlen ko u tɛmɛna nin sira ninnu fɛ wa maa o maa bɛ yen ko e ma se ka nin taabolo ninnu sariya ninnu dafa I sen bɔra a la wa k'o b'a jira k'a fɔ maa minnu dalen filɛ nin laban da in na n'o y'u ka jaabi labanw kɔni bɔra ka bɛn avril kalo tile 7 ma ka bɛn alamisa ma san 2022 k'u ta la jɛlenya kɔnɔ ko ka kɔrɔfɔ bɔ ka bin kɔrɔfɔ ninnu sara dalen kɔ réseaux sociaux sanfɛla la n'o ye Facebook ni a sira tɔw ye I b'a ye k'a fɔ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamana lakanako ma ni o ye ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile ye n'o ye général Daoud Ali Mohamedine ye ale kɔni ye gafe kɛ a ye lettre fana kɛ ka ɲɛsin polisi inspection ma minnu kɔni a y'a ɲini u fɛ k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ni k'o sigi sen kan walasa ŋunuŋunukan min n'o bɛ polisi ka tali laban in nɔfɛ o k'o bɛ se ka lajɛya cogo min na min ye polisi directeur ba ye n'o y'a ɲɛmaa ba ye o kɔni ye a jira n'o ye inspecteur général de police Sulemani Traoré Sulemani y'a jira général de brigade la n'o y'a ka ɲɛmaa ye Daoud Ali Mohamedine k'a fɔ ko tali min kɔni kɛla ko jɔnkala mon général tali ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra jɛlenya kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tali ma kɛ jɛlenya kɔnɔ k'ale fana bɛ communiqué fana kɛ k'a jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama n'i t'a sɔrɔ I t'a mɛn surafɛn di maa dɔ ma polisi dɔ ma waasa walima e ka ta walima I ka maa dɔ ka ta o tigi o tɔgɔ ma ye liste laban ninnu na n'o ye résultat définitif ninnu ye k'i ka taa n'o tigi ka taabolo n'a lamɛnniw bɛɛ lajɛlen ye a ka téléphone numéro a tɔgɔ n'a jamu a bɛ service min na polisi ɲɛmaayaso kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen e ka taa n'o ye e k'o kɔrɔfɔ bɔ ka bɛn ka se sisan ma a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ koyi maa ma ye fɔlɔ min ye polisi directeur général ye n'o ye inspecteur général de police Sulemani Traoré ye a ko jamana in sera dangan dɔ la ten sa k'o bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya kɔnɔ hali n'a sɔrɔla ko dɔw bɛ yen ko maa o maa ko n'i kɔni kɛla adamaden ye n'i bɛ baara o baara boloda fo n'a bɔra masa Ramani yɛrɛ la fili dɔw bɛ yen olu bɛ I sɔrɔ nka ka taa fɔ ko ɲaami k'o ka kɛ fo bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a fɔ k'o kɔni k'o ma kɛ nin tali in na f'a ko k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na wa ko n'a ma ta k'a lajɛ ko nin bɛna kɛ sabu ye ni ka polisi k'a tali ni k'a nɔgɔ ka polisi tɔgɔ nɔgɔ diɲɛ ɲɛfɛ wa min ye faso Maliba polisilakaw ye
maaw ka yugu ula maa minnu bɛ yen n'o ni ba polisilakaw tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ nin kɔni bɛna sɔn ka kɛ olu ka fɛɛrɛ ye minnu kɔni o n'a to ka polisi maaw ni k'u tigɛ lima ni a ye nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni bɛ olu kɔni sigi bɛ ka ko in lajɛ sa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yanni nin ko cɛ ko caman fana tɛmɛna o dɔ bɛ tali kɛ an ka logement sociaux laban minnu n'olu lisi bɔra a jirala k'a fɔ o ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na o kɔni ŋunuŋunukan fana o sɔrɔla réseaux sociaux kelen ninnu sanfɛla la min kɔni kɛla sababu ye commission d'attribution de logements sociaux o ka ci ka bɔ yen wa kɔsada in fana na min ye anw ka kasabo gardien fana ka concours ye o ɲɔgɔndan fana jaabi bɔ ka bin a jirala k'a fɔ ko o ma kɛ jɛlenya kɔnɔ ministre de la justice ko a ma sariya bolo ta wa k'a fɔ min ye o maa ninnu fana ye concours a ka bɔ a ma n'a sɔrɔla minnu tun bɛ nisɔndiya la k'a fɔ k'olu kɛla kasabo gardien o gardiw ye garde pénitentiaire ye k'o kɔni k'olu ka bɔ a la fɔlɔ o concours ko o lisi o ka jigi ka bɔ yen commission min fana sigila sen kan ni k'a ko ni k'a lajɛ u nɔfɛ o commission fana ka ci min ye sɛgɛsɛgɛli ye o fana dayɛlɛn bɛ ka ɲɛsin u ma ko yalima anw ka jamana a bɛna to nin danga in na wa n'an ko Mali kura an ko taabolo kura min ye hakilina cɛjugu minnu bɛ yen ni fanga kɔrɔ tun bɛ kɛmɛ k'i sinsin o kan n'an ko k'olu tɛ taabolo ɲuman ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna jira k'a fɔ taabolo kɔrɔ ninnu halisa ko an b'a la ka taama o nɔ ka koyi nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Burema Guindo a ka fasiri ne bɛ tigɛ don ko kura journal Le Sphinx fasiriba n'o ye Batoma Sisoko Batosko Bokar Tarawele ko hali bi bɛ fɛn mun na o ma ban Mali dunkojuguya Mali yuruguyurugu bɛsɛnkɔniya Bokar Tarawele o de kɛn bɛ anw sigiɲɔgɔn ye maa bɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ o tuma min ye nin hakilina jugu in ye Bokar Tarawele nin bɛna pan ka bɔ Mali kɔnɔ pewu wa a ko ɲininkali o tomin bɛ yen n'i ye ko taabolo lajɛ cogo dɔ la i b'a fɔ ko nin tɛ bɔ Mali kɔnɔ bilen Fasiba ko Bokar Tarawele min ye dɔ kɛra sa min ye dunkojuguya kɛlɛliko kuma Bokar Tarawele tile tɛ bɔ ka bin min ye médiaw ye olu t'u seko kɛ radio la télévision na min ye Facebook kan Bokar Tarawele bɛɛ lajɛlen b'i seko ni damayira k'i ka bɛrɛda la nka min ye nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye ɲɛmaa minnu bɛ mara la jamana bɛ maa minnu bolo Bokar Tarawele ka Mali kɛ malidenw sago ye sabu sariya ye kelen ye jamana ka sariya mun bɛ ni maa min b'a bato o b'a bato a bato cogo la ni min t'a bato jamana kan ka min ta k'o sɛgɛrɛ jamana kan k'o boloda Bokar Tarawele ko joli tɛ suma nɛn kan Fasiriba ko n'o ye Batoma Sisoko ye a ko an bɛ don min na ko bi yuruguyurugu ni dunkojuguya la Mali kɔnɔna la ministre mun ka baara o ye Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ k'a kɛmɛ ka sɛbɛnni dɔ kɛ maa minnu bɛ n'u tɔgɔ sɛbɛnna n'u tɔgɔ yera yuruguyurugu la n'u tulu yer'u da la Bokar Tarawele n'u tɔgɔ maragalen bɛ maa 1000 maa 770 ani maa 90 o k'u bɛɛ minɛ 1790 personnes o k'u minɛ Bokar Tarawele Fasiriba ko nin baara in k'a kɛra dibidibi la Bokar Tarawele nin baara in bɛ kɛ tuma min na dunuma ta balama ta tigɛrɛma fɔ Bokar Tarawele k'u y'u ka tɛntɛnni kɛ dibi la o tuma tɛntɛnni bannen tuma min na maa minnu tɔgɔ yera a la o sɛbɛnfura taara ni k'o da jamanakuntigi kɔrɔ colonel Asimi Goïta Bokar Tarawele a kɛlen ko ka ministre de la justice ka sɛbɛnni ye Bokar Tarawele n'o ye Kasoge ye a ye sɛbɛn in lajɛ k'a lajɛ tɔgɔ fɔlɔ fo ka taa bila fo tɔgɔ laban maa 1790 a ye mun fɔ Kasoge ye a ko a ye baara min kɛ a ɲana Mali ɲɛmaw y'a bila min na a y'aw ka kɛta kɛ ne fana bɛ min fɔ aw ye ne jamanakuntigi ne colonel Asimi Goïta ne b'a fɔ aw ye buranko t'a la teriko t'a la sigiɲɔgɔn ko t'a la balima ko t'a la an ye kelen ko t'a la Mali ko de don Mali ye hakilina mun ta k'a di aw ma a ye malidenw ka baara kɛ ni maa minnu tɔgɔ yelen filɛ nin dunkojuguya la a y'a bɛɛ wele a k'u ɲininka n'a fɔra ka jɔ min na a ka sara a kana da sarali ma dɛ a ka kaso kɛ ayi n'i y'a sara ka ban o ko banna sa i ka kaso fana kɛ bɛɛ ka bɔ a kalama Bokar Tarawele Batoma Sisoko ko a ko colonel Asimi Goïta a ye min fɔ Kasoge ye Kasoge sigilen a sigilen a ko ministre de la justice n dalen don i la ministre de la justice malidenw dalen don i la maa minnu filɛ nin n'u tɔgɔ filɛ nin ɲɛkɔrɔ i ka baara k'a kɛcogo la maa kan'i bagabaga maa ka hakilina kana s'i la maa ka coup de téléphone kana s'i la malidenw ye min fɔ dɛ i k'a kɛ malidenw ta ye malidenw sigilen bɛ ka jaabi di maa kɔnɔ transition sigilen bɛ jaabi di de kama Bokar Tarawele min ye transition ye ka jamana ko k'a jɛ ka jamana furan n'o tɛ ka ye n b'a ɲini fɛ i ka baara k'o kɛcogo la Fasiriba ko a ko min ye Kasoge ye Bokar Tarawele a ye jamanakuntigi ka kuma min i b'a fɔ ko kilisi a ko siga kɔni tɛ min na jɛrɛjɛkulu dɔ bɛna sigi n'o ye agent spécial ye o tuma Bokar k'ulu ka baara bɛna kɛ mun ye ni ka maaw dɔdɔlima k'u lajɛ u ye fɛn minnu suɲɛ nafolo kunda minɛn kunda foro minnu b'u bolo misi minnu b'u bolo minɛn b'u bolo agence ka baara bɛna kɛ k'o bɛɛ lajɛlen lawuli k'o dɔn n'o dɔnna tuma min na min kan ka minɛ min na o bɛ sɔrɔ ka boloda i ka o la ni misi tulɔlenbaw i
Italie pigeon. Pigeon de jamana kɔnɔ ko Italie pigeon. Ibo pɛri kelen nɔ wa? O tɛmɛna Seguli la sa kɛ. Seguli ko kuma bɛ fɔ bilen yan. Seguli tun ye avant la démocratie. Seguli ko kuma banna. Pigeon bɛ bi n'o dafɔri yan. 1,000,000. O pigeon o fa ye sanu ye wa? An b'o marabaw de ɲininkali kɛ sanfɛ. Bɔrɔtɔrɔ Batoma ko a ko ni nafolomafɛn minnu bɛ ni maa kofɔlenw bolo. Bɔrɔtɔrɔ ko a bɛna bɔsiw la k'ala tɛna mɛn. O i b'a ye sisan V8 ninnu bɛ dɔgɔya sira. A bɛ dɔgɔya dɛ. Bɔrɔtɔrɔ o tuma ko jamana bɛna lajɛ. Immeuble la hauteur ba kule ninnu. A bɛɛ bɛ bila sugu la sisan. Sisan sa. Bɔrɔtɔrɔ Batoma ko jamana ko k'a bɛna lajɛ. Ka sɔrɔ ka kuma don dɛ. Min ye minɛn minnu bɛna minɛ a dunbaw la. Bɔrɔtɔrɔ k'a dɔ bɛna bila jamana ka bolo kan. A dɔ bɛna bila sugu kɔnɔna la. Bɔrɔtɔrɔ k'a feere ni ka wari bila foroba wande kɔnɔna la. O tuma ko de baara bɛna daminɛ sisan. O tuma e y'a faamuya sisan maa minnu wuli bɛ ka an ka élection kɛ dɛ an ka élection dɔ tan i ye ko in yɔrɔ i y'a fiɲɛ natɔla yan. O caman tɔgɔ bɛ nin na dɛ. A sidɔnnen don. Maa ba kelen ni kɔ. N'a sɔrɔla foroba nafolo bi i dufa kɔnɔ dɔrɔn e b'a la ka papu ka café ni nɔnɔ t'a la i b'a fɔ nɔ. Jago i bɛna président élection na dɛ. Kana siga. O tuma ni élection kɛra ni bɛ da kɛrɛfɛ. Jamana in bɛ fura ka jɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka élection. A bɛ kɛ de. Ni maa ba kelen ni 729 ye. Wari u bɛ wele k'u kiiri de. Kana siga. Fɛn fɛn b'u bolo jamana tɔgɔ la dɛ. N'u y'an ka wari kumaniya jamana marama. Ka bɔsi ka b'u bolo. A bɛɛ bɛ segin a nɔ la. Trésor bɛna wari sɔrɔ sisan. Le SMIC an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ Batoma Sisoko ale ka kuma don. Batoma Sisoko ka fara Sinfi fasolijɛkulu kan. Bɔjabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo. O ko tɛ n tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya tɛ. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le déclic. Le déclic maa min ka fasiri ye nin o ye Mahamadu Jalo ye. Mahamadu Jalo ko an ka to sira tɔ k'an ka guwan halisa dɛ. E ko ŋunu ani an bɛ ɲɔgɔn bolo an man di ɲɔgɔn ye. E ko k'o tɛ M5 RP kɔnɔ bi in na wa. Bawo n'i y'a ta k'a lajɛ. Ko ni M5 RP jɛkulu y'a dɔn jɛkulu caman de bɛ a kɔnɔna na kɛnɛrɛ jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu wɛrɛw kan nin bɛɛ lajɛlen di fanga fara ɲɔgɔn kan walasa Ala ka hinɛ Elhaji Ibrim Boubacar Keita la k'o ka fanga ni k'o dafiri san 2020 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye M5 RP ye o ka wulikajɔ Elhaji Ibrim Boubacar Keita ka fanga nɔfɛ a ma ku a la koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu in sigilen kɔ Elhaji Burama ka fanga cɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ bandaw ale ni a ka premier ministre olu fana furanna ka bɔ u jɔyɔrɔw la min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa fara min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye olu de y'u fanga di ɲɔgɔn ma min ye jamana ye a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kɔnɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana ye e ko a wulilen kɔ ka jɔ taama de bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye M5 RP ye o min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn ye minnu y'u fanga fara ɲɔgɔn kan Elhaji Ibrim Boubacar Keita ka fanga ni k'a dafiri olu kɔni t'a la ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ an bɛ donnin ko bi bawo a bɛ i n'a fɔ kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ma tila o k'a kan bawo maa dɔ bɛ M5 RP kɔnɔ o ka lajɛrɛ senfɛ n'o ye Elhaji Umaru Abdou Touré ye ale min n'o ye ale ye Mouvement Kawura le renouveau ale y'o ɲɛmaaba ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ min ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye ko taabolo dɔw bɛ a la k'a b'a la ka M5 RP kɛ cogo min na k'o taabolo n'u kun kelenna tɛ olu hamina ye ko wa ko ale bɛ fɛn min ɲini a fɛ o de ye a ka se ka bɔ M5 RP comité stratégique o ɲɛmaya bulon a ka bɔ o jɔyɔrɔ la o jɔyɔrɔ ka ta ka kalifa maa wɛrɛ la o kɔrɔfɔ bɔ ka bin min ye lajɛrɛ laban min n'o bɔra ka kɛ M5 RP fɛ i b'a ye k'a fɔ maa kelen in a yɛlɛw kɛnɛ fana kɔnɔna na i b'a sɔrɔ kumaw de taara yɛlɛ ɲɔgɔn kan fo ka taa bɔ gileki dufa fɔlɔw na min ye gilekiw dufa ye o kɔni farana kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye basaw ye kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔnkɔliw cɛla kɛnɛ kɔnɔ o kɛla sabu ye min ye lakana tigilama min n'olu kun wele bɛ comité stratégique fɛ n'o ye ba polisilakaw ye o ye wele bila olu ma u nana min ye Elhaji Umaru Abdou Touré k'a ta k'a ɲu kunna ni ka taa bila kɛnɛma min kɔni kɛla sabu ye maa wɛrɛw bɛ yen olu kɔni dusu cɛ kojugu u tɛ se k'u ta ɲɔgɔn bɔ olu wulila ni ka da Elhaji Umaru Abdou Touré a nɔ kan ka bɔ ɲɔgɔn kɛ sali in kɔnɔna na tɔnsigi a kɔni a koyala bawo n'i y'a ta k'a lajɛ tile damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ comité stratégique M5 RP olu kɔni ye sɛbɛn bɔ o sɛbɛn kɛlen o y'a jira k'a fɔ maa damadɔ bɛ yen olu kɔni sen tɛ M5 RP ka ko finman n'a jɛman na tuguni i n'a fɔ ko ni Masiribe Daba Jalo min ye Nuhum Dumbuya ye ka taa se Salim Magaji ma Ousmane Dumbuya ka taa se docteur Ibrahima Afo Traoré ma ninnu bɛɛ lajɛlen dulo la u tɛ kuma M5 RP to a la tugun wa u tɛ foyi fɔ min bɛ taa M5 RP u ka taabolow n'a ka kunkilennaw na tuguni wa n'i y'a ta k'a lajɛ o ko in bɔ ka bin jɛkulu minnu i n'a fɔ n da tun l'a la cogo min na fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ M5 RP kɔnɔ i n'a fɔ an ka
ka Mali dɔrɔn n'o ɲɛmaa dɔ ye Madame Sikayatu So ye ka taa se min ye AMK ye ni o ɲɛmaa o ye Cheikh Umar Sisoko ye olu kɔni ka maaw dɔw bɛ maa dulolen ninnu na n'o ye maa gwɛlen ninnu ye u kɔni u m'a bila dagirinda la maa wɛrɛw de sugandila ni ka se ka taa u ka jɛkulu ni k'o jɔyɔrɔ fa M5RP kɔnɔna na maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye taabolo min n'o bɛ M5RP kɔnɔ a bɛna sigi k'a lajɛ nin cogo in na wa hali n'a sɔrɔla min ye jɛkulu kɔni dɔw fanga fara ɲɔgɔn kan ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga ni k'a dafiri o dafirilen kɔ ko yalima k'u tɛna ɲɛ fanga in a maracogo kan wa min ye an ka ministre dɔ ye n'o ye professeur Ibrahim Ikasa Mayiga ye ko ni M5RP kɛla sabu ye k'a ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga kɛ kungilenna kelen ye ko nka ko bibi in na ko ko u b'a la ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ wa u b'a la ka filɛli kɛ fankelen wa fasiri kɛ b'a kɔni kɛ bɛ ka ɲininkali kɛ n'o ye Mahamadu Jalo ye Mahamadu Jalo ko don ni waati nataw kɔnɔna na ko ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko n'a ma taabolo yɛlɛma jamana b'a la ka mara fɛ cogo min na ani min ye M5RP yɛrɛ ɲɛmaya bulon ye o b'a la ka taama fɛ cogo min na ko n'a m'i janto bɛɛ k'a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye ko nka ko n'u y'u to nin na M5RP a ka primature u ka u gɛn ka bɔ primature kɔnɔna na n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka wuli ka bɔ premier ministre la ye ko min ye jɛkulu wɛrɛ ye n'o ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ye ko olu tɛ sɔn ka Brésil ɲɔrɔ cɛ a ko la wa bawo min ye M5RP ye n'ale ye wo dayɛlɛ min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ye o maaw na wele ni k'o jɔyɔrɔ fa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le déclic kɔnɔna na Mahamadu Jalo a ka fasiri don ko Jabate ne ko bala cogo bɛ di Bɔgɔtɔrɔwre an ta o laban ye boli ye hali bi bɛ ko minnu ma ban Mali flash fasiriba n'o ye Sogoba Umar Baru Kolontigi Bɔgɔtɔrɔwre a ko an bɛ kalo belebeleba dɔ kɔnɔ n'o ye sunkalo kalo ye san kalo 12 sunkalo kalo Bɔgɔri ale de ye kalo belebeleba ye kalo min bɛ ni ɲumanya kalo don Bɔgɔri ni ka fili ka kunbɛn Bɔgɔtɔrɔwre min ye arijinɛ ɲinini kalo don Bɔgɔtɔrɔwre dɛsɛbaatɔ kulu fa ka bɔ minɔgɔ la kalo don fasiriba ko maa ma bɛ ko nafolo b'i kun bɛɛ lajɛlen kan ka hamina nin ye fasiriba ko nin kalo kelen Bɔgɔtɔrɔwre ka sɔrɔ ala ye fataw k'i ye i ma k'i sigi abada k'i bolo fila da i sen kan ka sɔrɔ i ma dɛsɛbaatɔ dɔ jigi fa nka a ko an bɛ don min na ko bi min ye Umaru Baru Kolontigi ye a ko muso dɔ bɛ yen Bɔgɔtɔrɔwre diɲɛ ma don o don tile tɛ bɔ ka bin k'ale ma ɲumanya dɔ kɛ n'o ye Fatumata Batuli Ɲangi ye Bɔgɔtɔrɔwre min ye wulikajɔ ye Bɔgɔtɔrɔwre ale kɔni bɛ k'o bolo da a ka wulikajɔ Bɔgɔri a ka jɛrɛjakulu tɔgɔ la n'o ye mouvement Ambikɔ Bɔgɔtɔrɔwre denmisɛnw olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye maa 3 maa 4 ye Bɔgɔtɔrɔwre u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ maa min filɛ nin ye n'u b'a nɔfɛ a ka hakilina ɲuman baaraw la n'o ye ɲumanya ye n'o ye fantanya ni dɛsɛ o kɔlili jamana kɔnɔ Bɔgɔri n'o ye dunkafa sabatili ye o tuma ko maa min bɛ k'o ŋaniya boloda o tuma k'olu fana bɛ sa o tigi nɔfɛ n'a wulila su u bɛ wuli a nɔfɛ n'a wulila tile u bɛ wuli a nɔfɛ Bɔgɔtɔrɔwre n'a y'u bila diɲɛ ko la Bɔgɔtɔrɔwre k'u bolobatɔ b'o boloda wa k'u b'a dɔn k'a bɛ kɛ ni sababa fana ye fasiriba ko min ye wulikajɔ a y'o de boloda alamisa tɛmɛnen Bɔgɔtɔrɔwre k'a ye ɲumanya dɔ ta ni ka maaw sɛgɛrɛ tuguni maa bɛ se k'a fɔ sa k'a bɛ ko kɛ Bɔgɔtɔrɔwre k'i b'a fɔ ko tuguni sabu siɲɛ fɔlɔ tɛ siɲɛ filanan tɛ fasiriba ko a kɛlen bɛ ka jɛrɛjakulu dɔ sigi min ye mouvement Ambikɔ n'i y'a lajɛ o kɛrɛfɛla la n'a yɛrɛ dɔgɔmuso b'o kɔnɔ n'o ye Binta Ɲangi ye Bɔgɔri ale de kɔni ye o agence o ɲɛmaaba ye ni o agence ye Bɔgɔtɔrɔwre o de bɛ wulikajɔ ninnu na wulikajɔ ni ka dɛmɛ ta dɛmɛ ni ka ta ka taa lase a seyɔrɔ la maa minnu n'a ka kan sabu jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dɔnnen don fasiriba ko o dɛmɛw bɛ tali kɛ mun kan o de ye sukaro malo ale kilo 25 sukaro kilo 5 nɔnɔ o litiri 5 Bɔgɔri ka taa bila tulu ale ni nɔnɔmugu ka taa bila dunfɛn wɛrɛw la a ko nin fɛn minnu filɛ nin ye Bɔgɔtɔrɔwre k'a ta ka taa di maaw ma maa minnu bɛ n'u sigilen bɛ k'a makɔnɔ kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la jiginna wɛrɛ t'u la bilen maa dɔ seereya kɛ n'o ye Dawuda Kamara ye Dawuda Kamara ko Bɔgɔtɔrɔwre ale kɔni bɛ a kanabɔ k'a yira diɲɛma na o la ale ye fantan ye Bɔgɔtɔrɔwre fantanw ka ca Mali kɔnɔ Bɔgɔtɔrɔwre maa minnu bɛ yen siyɔrɔ t'u bolo dunta t'u
bolo jigisɛmɛyɔrɔ t'u la wagatɔ u bɛ bana kɔnɔna la k'u furakɛ ka bɔ bana kɔnɔ ni maa nana jɔ u kunna ka fɛn d'i ma wagatɔ k'u tɛ kɛ fitiriwale k'u b'a tigi fo fasiriba ko o tuma k'a ye min k'u ye k'a jaru ye kosɛbɛ bakari k'ale n'a ɲɔgɔnna caman maa minnu bɔra minɔgɔ ni kɔngɔ la maa minnu tun bɛ u bɛ jigin wari la wagatɔ k'u bɛɛ lajɛlen hakili sigira nin waati la sabu n'i ye sɛnogo jɔlen ko kala de b'a kɔnɔ kulo min ye kɔnɔlankolon o tɛ kuma mɛn fiyewu fasiriba ko Bamako ale n'a lamini tɛmɛnen kɔfɛ min ye Tombouctou ye Gao Mali marabolo caman bɛ a ka ɲumanya sera nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wagatɔ ko a tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ fasiriba ko n'o ye Umaru Sogoba ye a ko labɛnw sabatilen bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ la maa minnu bɛ n'u sigilen bɛ Bakari ni ka ni ɲumanya maa kɔnɔ ko cidenw bɛ se k'a la tɛna mɛn a dɔgɔmuso n'o ye Binta Nyangi ye ale kɔni kɛlen ka kuma lase Bakari a y'a yira k'a fɔ nin ye kɔrɔlen ko ye o tuma min kɔni ye hakilijigi ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ni ɲɔgɔnna bolo da an ka jamana in kɔnɔ sabu ko jamana ye hinɛ ni makari ye ko bolodogɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Umaru Sogoba baro kolontigi ale ka sɛbɛnni don Umaru Sogoba ka fara Mali flash fasɛrɛlijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajibatɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko lɛnɛpana nin ye halisa wulikajɔ ani tɔgɔ duman ye ani sanayɛlɛ sɔrɔli ka ɲɛsin anw ka forces armées maliennes ma n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ma wulikajɔ boloda Bamaji ka se ka u boloda u kunjɛ la ko dɔw tɛgɛ kɛ u ku ye baara ninnu bolodala avril kalo tile 8 ka se a 12 ma jamana yɛrɛ seleke 4 kɔnɔna na wa o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye siganamaw ye ni nanzarakanfolo ko suspects ko o 20 sigiyɔrɔma caman ma fara ɲɔgɔn kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɛlɛminɛw ye o caman fana sɔrɔla ka tɛgɛ da u kan bawo ni y'anw ka armée malienne fana ta k'a lajɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ ni Bamajilaka kɔni n'u kɔni ma ɲɛ u ka waleyajugu cɛjugu bolodali kɔ anw ka jamana kɔnɔ olu fana ni hakɛ min taabolo bolodali ka kan n'o de ye k'u minɛ k'u dɔ bɛrɛ la walima ni min ma sɔn minɛli ma k'o kun cɛ k'u dafara o kɔni o n'o baara boloda n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ opération Maliko ka taa se opération kɛlɛtigi ma ko ninnu m'u fanga fara ɲɔgɔn kan wa min ye Ansardini ye Katiba de Masina n tɛgɛ bɛ se ka da nin bɛɛ lajɛlen kunjɛla cogo min na nangaraba minnu bɛ yen hali ni minnu bɛ yen n'olu ye zomba kulo ye n'u bɛ fɛ ka terrorisiya yɛrɛ fari da u yɛrɛ fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la ka alo sisan armée malienne fɛ waasa anw ka jamana a ka se ka furani k'a jɛ u ka wulikajɔ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ opération Maliko ani opération kɛlɛtigi o ye taamaw sinsin yɔrɔ minnu kan kosɛbɛ o bɛ tali kɛ secteur minnu na o dɔ ye Jabali ye Gomakura ka taa se Dɔgɔfiri ma ani min ye Wagadu kungokolo fantan banda min bɛ yen ni kungo dibilen don ni Bamajilako ta bɛ a kɛ u dagayɔrɔ ye o kɔni b'a la k'o yɔrɔ ninnu larawe k'a mɔmɔ bawo Mali ni Mauritanie frontière n'o y'a dancɛ ye i b'a ye k'a fɔ nin Bamajilaka ninnu mana u ka waleyajugu boloda u bɛ kunda yen de ka caya o ko ninnu armée malienne kɔni kɛlen ka sɔmi o la wa i b'a ye k'a fɔ u ka munumunu salo kɔni t'a la ka ban o dancɛ ninnu kɔnɔna na o min ye anw ka yɔrɔ wɛrɛw ye min n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye Katiba de Masina dans Sardini n'o bɛ Masinakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ opération in ale kɔni ye kolongolo la min ye avril kalo tile 5 ka taa 12 ma min ye secteur Dansongo ye wa ka taa se localité wɛrɛw ma n'o ye yɔrɔ wɛrɛw ye min kɔni sen bɛ tɛgɛ dala maa 10 n'o ye siganama maa 10 ye olu kɔni minɛna ni k'o dɔ bɛrɛ la k'o bila gendarmerie ka bolo kan wa armée mana fɛn o fɛn minɛ a tɛ ko wɛrɛ k'u la koyi a b'u bila gendarmerie de ka bolo kan olu de ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye olu de ka baara ye k'a ko ɲɛɲini a ko daminɛna cogo min na a ko kuncɛla cogo min na fo ka taa se waleyajugu bolodali ma olu de bɛ o ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli baara boloda wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Gao mara kɔnɔna na opération ko a ma munumunu salo kɛ Gao yɛrɛ la wa fo ka taa se Fafa ma o kɛla sabu ye min ye maa 27 a fɔ min ye misi 27 ye o minnu kun dara gilan Bamajilakaw fɛ ka b'u tigiw bolo dɛ bon Bawariya sanfɛ ko ma taa ngɔɛ kɛ ni misi ninnu na ye k'a lasegin k'a di a tigilamɔgɔw ma wa o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Bariko Saba ye o fana minnu sɔsɔn bɛ taji la o tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan terroriste maa 10 a fɔ maa 6 bɔɲɔgɔnko olu fana u sɔrɔla ni ka u dɔ bɛrɛ la Yuwaru mara kɔnɔna na n'o bɛ Mopti région fɛ opération in ko a tola senna koyi a bɛ munumunu salo la cogo min na min ye maa 257 ye a fɔ ɲɔbɔrɔ 200 ani 57 min kɔni n'o ye Sumajala ye tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan minnu kɔni n'o kun daragila ka b'u tigiw bolo nin Bamajilaka ninnu n'o tɛ
terrorisme ye k'a fɔ k'u n'o kɛ jaga ye jagoya o kɔni o lasegiliw tigilamɔgɔw ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Nara mara la i b'a ye k'a fɔ forces armées maliennes o m'u tɔ to koyi Nara mara in kɔnɔna na tɛgɛ dala Bamanci nangaraba kule caman kan min ye armes ye n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye o caman sɔrɔla u bolo min ye munitions ye n'o ye marifakisɛ ye o caman fana sɔrɔla u bolo min ye panneaux solaires ye ni maa ninnu panneaux solaires o bɛ taa ye Bamanci bolo cogo di o tunu ka opération kɛ n'a ye pièces de recharge o fana bɛ u bolo pièces détachées u bɛ u bolo olu kɛ bɛ mécanicien wɛrɛw ye wa subhanallah a y'u kun ci k'u dafara ne y'o nin fɔ mɔgɔ wɛrɛ kɔni marali kaso bɛ faso Maliba fɛ mais Bamanci terroriste o mara yɔrɔ tɛ yan dɛ o kɔrɔ in bɛ ka an ka sumanw bɛ ka lacɛn la kasobon kɔnɔ aw ko mɔgɔw tɛ sɛnɛ kɛ u fitinin min fana sɔrɔ a bɛ taa bɛn olu kan k'o minɛ ko jaga ko dama aw ye mun ye jagoya silamɛya m'a f'i ye nin bɛ ban don dɔ a bɛ ban Ala sɔrɔ ni min daminɛlen filɛ nin ye mansin min b'an bolo sisan n'o y'an ka pankuluw ye pankulu ninnu ko a bɛ ɲini ka sigiyɔrɔma sa koyi Mali n'a bɔra Nizeriya la ko farafin jamana minnu b'aw lamini na olu tɛ se k'u disi da Mali kunama ani Mali bilama mati i ŋwan da anw na yan an ka kɛlɛkɛcɛw an ye ɲɛ bɔ an yɛrɛ la kana siga n'o tɛ u kun ɲɛ donni nana jamana tun bɛ kun bɛ min kɔni fɔ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka lafiya i ka jamana kɔnɔ i b'a fɛ ka lafiya i sigiyɔrɔ la kɛ kɛlɛkɛla ye kɛlɛkɛminɛn ɲini a ɲuman k'i to i ka jamana kɔnɔ ka jamana wɛrɛ ta halaki k'a ta tiɲɛ i b'a dɔn démocrates ka hakilina ko maa t'i ka armée kɔgɔ k'a sɔnsɔn ko n'i y'o kɛ k'i y'o bila i yɛrɛ la parce que olu tɛ ɲuman kɛ o n'i ma ɲuman kɛ armée de bɛ tila ka bɔ fanga na kɛlɛminɛ san baliya dɛ Bakari a bɛɛ filɛ nin ye kɔlɔlɔ tɛ nin y'anw da la ko maa tɛ armée kɔgɔ depuis 92 fɔ sisan a kɔlɔlɔ fila ko n'i y'a kɔgɔ k'u bɛ sɔn k'i senkɔrɔma cɛ dɛ n'i ma ɲuman kɛ n'i sigila i bila la fɛn min kama n'e y'o kɛ mun bɛ se e ma ye armée b'i tɔ protéger de ninnu ka nali furadama ni sisan cɛ Buwa Jabate n'a sɔrɔla Ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ka san 7 kɔnɔ k'a kun ye nin ɲɔgɔn ko minɛ sa wallahi mɔgɔ n'i kun bɔra k'i bɛ taama ka Elhaji Burama ka fanga cɛ anw kun b'i fara k'a sɔrɔ i ma se kana siga 1200 combien milliards k'a bɛɛ ta loi de programmation d'orientation militaire subhanallah nafolomugu ta dɔrɔn ka manse k'u sigi n'a ye wari in dɛ a bɛ foro kɔnɔ a carton bɛ taa mɔgɔ 1000 ni kɔ min fɔ dɛ nafolo in dɔ b'u kɔnɔ u b'a fɔ a bɛ carton minnu kɔnɔ foro kɔnɔ ye dɛ an bɛ taa bɛɛ sen ka na n'a ye a bɛɛ bɛ na sisan Ala ka sɔn min ma k'a ye min ye indépendant fasiri kɛbaa ye n'o ye Abulayi Jara ye Abulayi ko min ye Nara mara ye o kɔni o kɛra kunnawolo bada de groupe électrogène panneaux solaires ka taa se sumanjalan bɔyɔrɔw ma ka taa se pièces de rechange ma pièces de rechange de moto nin bɛɛ lajɛlen de minɛna wa donso minnu kun bɛ yen n'olu fana ye u ka faamaya farida cɛncɛnbugu kɔnɔna na ko o togoda in fana olu tɛgɛ ma kɛ u ku ye wa bawo maa tɛ se ka fanga maa tɛ se ka tila maa ni maa cɛ fanga ye kile de wa min ye ɲɔnɔ mana ye min ye taabolo cɛjugu ye ko dɔw fana b'a la ka bɛnkanni fana farida ye o ko in jamana ɲɛmɔgɔw ko k'o taabolo in k'a tɛ to sen na nin ye wo ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛdebana kɔnɔna na Abulayi Jara a ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛ taa Jibi fan fɛ ni ka fiɲɛni bɔ an sen kɔrɔ sunkalo sera Bakari e ko sunkalo in caman kɛra la sɔɔni dunankɛ in a bɛna kɔ don Bakari e sabu tile 10 ni kɔ mana bɔ kalo kelen na 2022 tɔ bɛɛ kɛ sun na wa o tuma n buramuso ka suguri ma k'i kɔnɔ bi yan maa min bɛ ka kɔrɔtɔ maa min bɛ ka kɔrɔtɔ ka bunza dɛmɛ kan ne nin y'o kumakan ye n'o bi suguri ma k'i kɔnɔ an b'a saba ka dɔrɔn o tuma baasi t'a la o tuma ni kalo kelen dafara an bɛ sira di ma i ka tɛmɛ n'a ye kudayi an ta kɔni o ye kalo kelen da ye e kɔni i sigi k'i mun ye o o tɛ fɔ kɔngɔ an ta ye kalo kelen ye a bilasira tuga kɔ ni kalo kelen dafara ka ban o y'a bannen n taara n nana datigɛli wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Buwa Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Soir de Bamako nin ye Laya Jara nin ye a ka fasiri ye Laya ko k'an ka taa OMH la dɛ Office Malien de l'Habitat n'a ma ɲɛ k'a fɔ logements sociaux a kun filanan laban min n'o kɔni dilu boloda la n'a tilala ka kɛ gɛlɛya ye i b'a ye k'a fɔ Birahima Kamɛna ale ye min ye ministre de logement et de l'urbanisme ye ko a ma sariya bolo ta wa min ye o logements sociaux ko in dili ye k'a bolo kan
min ye commission ye commission min ni nganamu suma yela u fɛ ka commission k'a ci ka bɔ yen wa sɛgɛsɛgɛli ka tila ka o fana ni k'o sigi sen kan waasa maa minnu bɛ yen n'olu kɛla sabu ye ka nin ko in ni ka dibidibi don a la o bɛɛ lajɛlen ka se ka wele bɔgɔ jɛnɛlen kan ni ka u ɲininka wa i b'a ye fana ka kɔ o ko ninnu ye min ye OMH directeur kɔrɔ ye e b'a ye k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye e ko ale gwɛlen kɔ ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka maa wɛrɛ bila yen maa kofɔlen e ko n'o ye Segu Demba ye Segu Demba ale kɔni e ko a tɛ fɛ ka bolili ni ka o fari da wa bawo min ye maa dɔw ye n'o ye dagarandilenw ye olu y'a jira k'a fɔ k'u y'a ye avenue fiman dɔ kɔnɔ wa a n'a ka denbaya tila bɛɛ o kɔnɔna na a bɛ k'i kunda Côte d'Ivoire jamana kan ko wa k'a b'a fɛ ka bɔ Burkina fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka t'i nun fori Côte d'Ivoire wa min kɔni n'o kɔrɔfɔ bɔ ka bin o kɔrɔfɔ laselen kɔ faamaw ma i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni ye lettre kɛ ka ɲɛsin an ka danger o larawelibaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yen n'olu bɛ k'an ka jamana ni jamana wɛrɛw danger ni ka u kɔlɔsi k'u janto maa kofɔlen in na maa dɔw o yɛrɛ o ye ɲɛfɔli kɛ a ka a bugunatigɛ ka dɔɔni bawo o y'a jira k'a fɔ ko maa jamajan tɛ wa min ye a nunji ye ko n'o ye dasi ye ko man ca kosɛbɛ wa maa dɔw fana min n'o ni a sikolɔlama don jɛman tɛ fiman tɛ wa min ye a yɛrɛ ka taabolo ye o maniyaw bɛɛ lajɛlen o maanalen don ko in kɔnɔna na ko n'a yela a ka minɛ a ka ɲininka bawo min ye nafolo in ye ani OMH ŋunuŋunu kasa min n'o tun bɛ a nɔfɛ ye yanni a bɛ jɔyɔrɔ in bila a kana ɲɛfɔli kɛ o ko kan bawo taabolo dɔw bɛ yen olu kɔni yela a nɔ kan maakura min nana ale kɔni ye baaraw daminɛ o baaraw daminɛlen kɔ maakɔrɔ in n'o ye Segu Demba ye min kɔni kun ye office malien de l'habitat directeur kɔrɔ ye ŋanamu da kelen k'a kun kɛn bɛ k'o fari da ye maaw caman kɔni ye nin kuma fɔ min y'anw ka jamana marabaaw ye olu kuma kala don ɲina ka bɛn ni a ye i n'a fɔ Ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ale k'a to jamanakuntigiya la ko ale o sababu de ma kɛ sababu ye ka Segu Demba ye ni k'a sugandi k'a kɛ OMH o directeur général ye wa nka a sugandilen kɔ a kɔni a ka sugandili kɛla jigi waro ye bawo jamana nafolo k'a ŋanamu k'a kɛ i sago ni dunga ye min ye terisiraw balimansiraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka jamana nafolo ni k'a bolofilala dun Segu Demba ale ka taabiya n'a ka maniya kɛla o ye wa o kɔni o kasa in de kɛla sababu ye ni ka a gɛn ka bɔ a place la maakura min nana o kɔni y'a jira k'a fɔ taabolo baara kɔni tɛna jɔ nka min ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni dibidibi bɛ u la n'o ko ma faamu kosɛbɛ c'est k'ale tɛgɛ tɛna se o dossier ma koyi Segu Demba in a ka wele a ka ɲininka nka taali ni bolili min n'o fari dan filɛ nin ye a fɛ maa bɛ se k'a fɔ sa a kɔni e ko taali bɔra wa bawo anw ka dajew ale tɛna bɔ o fɛ tuguni a kun kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min da n'o de ye ka taa Burkina fɛ ka sɔrɔ ka don Côte d'Ivoire jamana kan o kɔni o dabila la avenue min yɛrɛ b'a bolo yalima a ta dɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don Laya Jara ka folikan ye lundi fana ne bɛ n tigɛ don la rédaction n'o ye fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnni ye Boubacar Tarawele min ye Ala ye k'a ye nisɔndiyaba wɛrɛ kɛ an ka jamana ye Boubacar Tarawele ale ma Cisse ale tɛmɛnen kɔfɛ sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ma Cisse Boubacar Tarawele ale kɔni ye den 9 sɔrɔ min ye Ala ka kado belebeleba don min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ mun bɛɛ kɔnɔ parce que b'a ko min ye ale ma ye den 9 in bɛɛ lajɛlen bɛ balo la an bɛ don min na ko bi a ko tuguni Boubacar min ye araba tɛmɛnen ye avril kalo tile 13 Boubacar o kun tɛ kunu ye de avril kalo tile 13 Boubacar kunnafoni wɛrɛ bɔra ka bi o kunnafoni o bɔra Dakagun kan Segu Sido ani Balanzan do dugu mun bɛ yen o de ye Maraka Nibugu Maraka Nibugu Boubacar Tarawele a kuma muso dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ko Jelika Kafana Boubacar ka ale fana y'an sɔn den 4 na Fasiriba ko Boubacar min ye wulakɔnɔna don a ko den 4 Jelika kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ so kɔnɔ u y'a ta ni ka taa n'a ye sigida CSCOM na Boubacar Tarawele min ye labitanikaw ye u y'u mago don a la o kuma ko baasi foyi tɛ denw na baasi tɛ ba yɛrɛ la o kuma Fasiriba ko min ye wulada togoda mɔgɔ o kelen ko ka den 4 sɔrɔ Boubacar Tarawele u tɛ dɔwɛrɛ ka min kɔni ye gɛlɛya jugu ye Boubacar Tarawele ni Ala ma fara kan o kuma dɛmɛbaw ka wuli ka jɔ jamana marabaaw ka wuli ka jɔ k'a bɛ kɛ degun belebeleba ye bawo min ye ministère de la santé et de développement social ka taa se ministère de la promotion féminine ma ninnu fila b'u fanga fara ɲɔgɔn siga kɔni t'o la Boubacar Tarawele fanga ale ka wuli ka jɔ kɔfɛ ba ɲumankɛtɔn o kuma sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ olu fana kan ka wuli ka jɔ kɛ min kɔni ye nɔnɔ ka taa bila kusiw Boubacar ale ni denw ka minɛn tɔw la Boubacar ko min kɔni ye ba ye ko baasi foyi t'a la ka kɛnɛ gijigije ka furu kɛ o ye Bakari Kanfana
o kuma min ye Bakari Kanfana wari ale yɛrɛ ye Sénégalais ye o kuma k'a fɛnɛ bɛ a fɛnɛ ka kɛnɛ a ni na gijigiji Bakari Traoré Ala y'a sɔn den 4 ɲɔgɔn fɛ Bakari Traoré Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye ngo malien ɲɔgɔn tɛ o malien wa den kɔnɔntɔntigi min taara jigi Larabu ka jamana kan ngo o denw fa o ye sɔrɔdasi de ye o an bɛ sɔrɔdasi fanga dilan ko foyi t'u cogo la tugun a ye baara bila sa kɛ a ka baara bila cogo di a ti den kɔrɔ yan a bɛ sɔrɔdasiya baara in na toujours a ba ni den dɔrɔn de bɛ e kɔni b'a dɔn denmisɛnninw kɔni na ɲini sa o kana siga wa n bɛ ka ministre min fɔ ani promotion féminine n'o ye ministre de la santé ni promotion féminine olu de fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ko in bɛ se ka don bɛrɛ la cogo maa caman ye dɛmɛ kɛ o tuma ni den 9 nana Mbandaw tɔgɔma o b'o minɛ o Mohamed Seng tɔgɔma Maroc ye o fana b'o minɛ tɔgɔma ka ca u la dɛ a bɛ ɲɛ o tuma ko Ala k'u bɛɛ balo Bakari Traoré nin den 4 o tuma min ye Ala ye o nisɔndiya belebele ta ni ka ni furukɛ 2 sigɛ dɛ furukɛ n'a furumuso n'o ye Bakari Kanfana ale ni Jelika Kanfana min ye Marikabugu o bɛ Segu o marabolo kɔnɔna la Bakari Traoré an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka den 4 Ala k'u famama Ala k'u bamama amina yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔ sabu min ye population ye yaasa o ka se ka sɔrɔ a se b'i ye fana dɛ o fana ye tiɲɛ ni dɛmɛbaw ma na a kelen bɛ cogo di filani yɛrɛ bɛ cogo di jango 4 ni dɛmɛbaw ma na waati dɔ n bɛ yɛrɛ ɲininka mɔgɔ tɛ Ala jalaki n'o tɛ filani bɛ di dɔw ma jɔn ko Ala fɛn tɛ bolo la n'a fɔra ko filaniw nana fara a kan Ala ye masa ye a ko bɛ kɛ Bakari Traoré Ala tɛ foyi kɛ gansan Bakari kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ nin y'o bannen ye wari wajibi b'an kan sa an ka foli ni tanni ta ni ka lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o kuma nka kuma ni kuma an bɛ to ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ o b'a ko ja Bakari Traoré an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye chef escadron Lansana Tamba Keita kan in kɔnɔna la commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bakari Traoré a ka cakɛyɔrɔ bɛ kan in kuruba in kɔnɔ ye gendarmerie fɛn fɛn bɛ rive gauche rive droite Bakari u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba o de y'ale ye ani Bamako n'a dafɛ commune bɛɛ lajɛlen a ye baara ɲuman kalan min kɛ Maroc jamana kɔnɔna la sɔɔni o n'u bɛna don nin waati la a bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la Bakari o kuma ko a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen don Bakari an bɛ bi ta bila yan Jibi ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la e ni ne tun ye bi kumatigi ye karamɔgɔ Daba Tunkara ma kunnafoni a ma kuma soba in sɔrɔ yan o kuma sen tun bɛ kirikɛla bi ni Ala ye sini juma jira na an bɛ se kɛnɛ kan tuguni fɛn min b'a sɔrɔ sini kunnafoni la an b'o bɛɛ lamaga k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye kunnafoni nasira ye sabu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ bɛɛ n'i ka baara don ka dugudenw kunnafoni k'u bilasira o ye anw ka baara ye arajo jɛ ka fɔ an tɛ ɲinɛ o la an tɛ sɛgɛn o la an dɔn bɛ ni o ye maa yi dɔn bɛ ni fɛn min ye i jilaja i k'o kɛ a kɛcogo ɲuman na an b'a fɔ sa k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam